Sirantɔlɔntan bunagun kan championnat ŋanaya ɲɔgɔndanw minnu bɛ ɲina saison 2023 2024 kofɔ Mali la, a tile 22nan ɲɔgɔndanw bolodara. U bɛ daminɛ sinikɛnɛ sibiri avril kalo tile 13 san 2024 na, k'u kuncɛ tarata nata avril kalo tile 16 san 2024 na. Min ye tile 21nan ye, jɔyɔrɔ fɔlɔtigi ani filanantigi kuru 6 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Joliba Athletic Club ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la tile 21 tɛmɛnen kɔ, kuru 45. Min ye AS Real de Bamako ye, ale bɛ jɔyɔrɔ filanan na, kuru 39. Stade Malien de Bamako jɔyɔrɔ sabanan, kuru 35. US Buguba jɔyɔrɔ naaninan, kuru 34. Stade Malien de Bamako ale ni US Buguba tun ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tile 21nan hukumu kɔnɔ, nka o ɲɔgɔndan bɔra dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ Sari tun taara kafu ka ɲɔgɔndan dɔ la. Min ye dugumana ye, club 4 bɛ yen, olu bagabagalen don ka jigin deuxième division na. O fɔlɔ US Buguni jɔyɔrɔ 13nan o b'ale bolo, kuru 22. Jɔyɔrɔ 14nan ATS Arsenal Talent Sport Koro, kuru 19. Jɔyɔrɔ 15nan US Kita, kuru 19. Jɔyɔrɔ 16nan laban AS Black Star, kuru 14. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don.